kunungo minye ani fiskaw feye mugu jugu perens kan segi o bora ma caman dugu kɔnɔna na olu kun jatigɛra finitugu y'a yira k'a fɔ ko min ye bamanci wale kɛbaw ye u taara ka mɔbili segi dɔ to yen mugu jugu de tun bɛ u mɔbili ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mɔbili dɔw fana tun b'a la minnu tun b'a fɛ k'u sɔ gɛrɛ finitugu yɛrɛ ka sigiyɔrɔw la olu kɔni mɔbili u y'olu de mugujugu u n'a mugujugu bɛɛ lajɛlen gosi ɲɔgɔn fɛ o kunkan o de bɔra ka maa caman siran min ye duguladenw caman ye u kɔni gɛrɛla finitugu la ka ɲininkali kɛ hakili sigi o nana nka mɔbili segi kɔni u ye olu bɛɛ lajɛlen halaki a n'a kɔnɔminɛw halisa ale anafisikaw fɛ yen kunungo fana a yira k'a fɔ finitugu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka se fo kidali kilomɛtiri 30 yanni kidali cɛ dugu min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ansamani kɔnɔna na u kɔni ye avion bila ka taa gosili dɔw kɛ yen o gosiliw senfɛ sa a yira k'a fɔ o finitugu kɔni seginna ka na maa minnu tun b'a fɛ k'u kɔtɔrɔmabɔ n'u y'u kɔtɔrɔmabɔ ka t'u bila o dugu in kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u y'olu jɔyɔrɔw fana gosi kidali ale tagali ko hukumu kɔnɔna na cadikaw a yira k'a fɔ ko olu de tun ye laɲini kɛ k'u ka finitugu ka naliko la an ka jamana kɔnɔ yaasa u ka maa minnu bɛ yen olu bɛ se ka na cogo min na o hukumu de kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ tesaliti kan ale ni agɛlɔ kan dili o kan ka kɛ yanni ɔktɔburu kalo in tile 30 cɛ min ye kidali yɛrɛ kɔnɔna kan dili ye sa o ye nɔvɛmburu kalo tile 15 ye kan tɔ minnu bɛna na to yen o ye duwanza ye mɔpti gawo ale ni bamako olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ a waati labanw ye sabula baara mun kun kɛra ka kɛ ni kow kɛcogo ye cadikaw olu ye yɛlɛma don la k'a sababuya kɛ min ye u ka finitigi minnu kan kana ka na minnu bɛ k'olu sɔngɔrɔma don ka taa n'u ye olu nali gɛlɛya dɔɔni yira o la gouverneur min bɛ Tɔnbɔkutu ani Gawo olu y'a yira k'a fɔ ko état d'urgence min tun b'u couvre-feu min tun b'u fɛ yen ko o bɛna na to sen na couvre-feu in kɔni a kurakurayara kunun min ye ntɛnɛn ye k'a daminɛ o la sa fo ka taa se wagati min ma Tɔnbɔkutukaw fɛ yen a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ fu ka taa se sɔgɔmadafɛ ɲɛgɛn kanɲɛ 6 ma Gawokaw olu fɛ a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 ka taa se sɔgɔmadafɛ ɲɛgɛn kanɲɛ 6 ma min ye finitigiw ye olu de kɔni kan ka wuli ka jɔ kɛ sa yaasa min ye nin couvre-feu in ye a bɛ se ka labato cogo min nin duguba fila in kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw y'a yira k'a fɔ ko basigi ni lafiya o bɛ ka na dɔɔni dɔɔni min ye maaw n'u bolominɛw lakanani fana dɔ bɛ ka fara u kan finitigilakaw yɛrɛ ka wulikajɔ barika bɛ ka bonya Tɔnbɔkutu a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na maa caman kun siranna k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ kalanta bɛna na kɛ nka an ye duguden minnu sɔrɔ Tɔnbɔkutu kɔnɔna na u bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko kalanta ko o sera ka kɛ waati min na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na minisuma ale fana ye bataki kɛ minisuma y'a yira a ka yanni minisuma ka bataki cɛ an y'a ye k'a fɔ kan minnu bɛ ka bila nin waati in na n'o o ye Mali finitigiw ye olu ye wulikajɔ minnu kɛ yaasa kan minnu ka se ka lasɔrɔ a caman kɔnɔna na bi ko finitigi kuraw bɛ ka taa yen o de la sa armée yɛrɛ kɔni ye nkamu da ka kunun ɲɔgɔn ye belebeleba kɛ chef d'état-major ale fɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko min ye finitigiw kɔni dagayɔrɔw kanw ani maa kuraw tali baara olu kan ka kɛ cogo min na hakɛ min kan ka di sɔrɔdasi bonda bɛɛ lajɛlen ma u y'o dantigɛli ɲɔgɔn ye kɛ kunun o b'a yira k'a fɔ ko tali belebele o de bɛna kɛ finitigiw olu ka gun kan yaasa dɔ bɛ se ka fara u ka jamaw kan cogo min na n'o y'a sɔrɔ bi bɛɛ lajɛlen hakilila tigɛlen don k'a fɔ ko Mali finitigiw ka labɛn sabatilen don ka taa Kidali kɔnɔna na Kidali yɛrɛ kɔnɔna na maa caman kɔni sirannen jɔrɔnen kun don nka a yira k'a fɔ nin waati ninnu na kɛlɛ minnu y'a to ni maaw jatigɛra kosɛbɛ o ye anifisi minɛli ye kabi anifisi minɛna siganamaa caman kɔni ye dugu bila kunun na sinungo mɔbiliw nana ka na maa dɔw ta ka bɔ n'olu ye dugu kɔnɔna na ɲɛmaa minnu tun bɛ yɛrɛ jɛkulu marafatigiw tɔgɔ la olu caman ye dugu bila min ye bɔlɔlɔ sira nasira fɛ n'o ye WhatsApp ye u bɛ ka kibaruya di maaw ma k'u ka bɔ dugu kɔnɔ nka dugu maa caman fana bɛ yen olu ye maaw lamɛn olu sigilen don sabula u bolo bi lakana kan ka kɛ minisuma ale ye kunnafoni dɔ di a yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sira nasira fɛ n'o y'a ka page Facebook ye ko kibaruya juguw bɛ k'a yira k'a fɔ réseaux sociaux kan ko agɛlɔ k'olu ka bɔli ye ani tesaliti ko o sumayalen don ko wa ko olu ni gouvernement kun bɛnna min kan ko o calendrier k'o de falenna k'a fɔ fana ko maaw ɲɛna k'a fɔ ko min ye Tchad finitigiw ye olu ka nali ko o sumayara k'a sababuya kɛ basigibaliya ye k'o de y'a to ko olu ka maaw ma se ka na u ka convoi minnu fana kan ka na nin waati in na yaasa ka se ka na nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko u bɛ k'olu sigi sen kan dɔɔni dɔɔni u y'a yira k'a fɔ ko ka ko kɛlɛ to senna tan cogo la ko a bɛna gɛlɛya olu bolo sabula kunnafoni dɔw fana bɛ ka di k'a yira k'a fɔ ko waleya dɔw kɛra k'a sɔrɔ olu tɛ tiɲɛ ye u y'a yira k'a fɔ u ka communiqué kɔnɔna na n'o ye minisuma maaw ye ko maa minnu y'a yira k'a fɔ ko Guinée-kan minnu bɛ Kidali kan kɔnɔ k'olu taara k'o tɛ tiɲɛ ye ani fana kibaruya minnu fana y'a yira fana k'a fɔ ko casque bleu minnu fana bɛ Kidali kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen bɔra ko ayi ko halisa ko u bɛ yen ko n'a waati sera u kan ka taa cogo min na u ni Mali bɛnna min kan ko o bɛna kɛ o cogoya la
MINUSMA ka bataki kɔnɔ a y'a yira fana k'a fɔ ko kibaruya jugu caman bɛ ka di ka ta ka ɲɛsin olu ma k'a kibaruya si tɛ tiɲɛ ye ko nka ko a jɔrɔnaba yɛrɛ ye min ye o ye k'a fɔ kɛlɛ minnu bɛ sen na bi o kɛlɛ t'a to fiyewu olu ka se k'u ka baara kɛ o de la maaw bɛ ka kuma minnu fɔ ani waleya minnu bɛ ka kɛ bi ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to o la sabula a bɛ se ka na ni gɛlɛya olu ka baaraw kɛcogo la nka ko u ni Mali bɛnna min kan n'Ala sɔnna a ma MINUSMA ale bɛna n'a gɛlɛya kosɛbɛ yaasa o waleya olu ka se ka timɛ Bamako gouverneur ale y'a yira k'a fɔ ko taama belebeleba fila min kun labɛnnen don Bamako kɔnɔna na semasi ale ni CDM fɛ k'a taama fila bɛɛ lajɛlen bɔra a ma taama in bɔli a ma o hukumu kɔnɔna na an y'a mɛn fana k'a fɔ ko Imam Diko ni ale yɛrɛ semasi maaw ka ɲɛmaaba ye ko a bɔra Bamako ntɛnɛn 4h du matin k'i kunda Arabi Saoudite kan nka yanni a ka bɔ ani Haut Conseil islamique maaw ye ɲɔgɔn ye Haut Conseil islamique min n'a ɲɛmaya bɛ Usmani Sherif Madani Ayidara bolo olu kun taara ɲini a fɛ min ye taama in ye n'o kun kan ka kɛ juma nata ka o bɔ a dɔgɔkɔrɔ bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na Mauritanienkaw y'u ka maa mafalen dɔ bila ka na kunu Assimi Goïta fɛ yen Kuluba faama sigiyɔrɔ la kunungo min ye Assimi Goïta ye ale ye Mauritanienkaw ka ministre de l'intérieur n'o ye Mohamed Salem Ould Merzouki ye ale bisimila a nana n'u ka jamanakuntigi ka kibaruya ye kibaruya min bɛ tali kɛ u ni Mali bɛ se ka kuma cogo min waleya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na min ye ɲɛfɔliw ye a nana o fana kɛ ka kɛ ni waleya dɔw ye bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ nin waati laban in na maliyɛnw kɔni sigara kosɛbɛ Mauritanie ale taabolo la nka u y'a yira k'a fɔ ko u y'u ka daw bɛɛ tugu u ka karangadaw suwa min ye ciden in kɔni ye a ko k'u ka laɲiniba yɛrɛ ye min ye jamanakuntigi fila in yɛrɛ ka sigi n'o o y'u ka jamanakuntigi n'o ye El Gawzani ye ale ni Assimi bɛ se ka sigi cogo min na ka kuma nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ciden in kɔni y'a yira k'a fɔ ko a dalen don a la k'a fɔ ko Mali ni Mauritanie bi olu ye jamanaw ye n'olu jamanaw kɔni sera k'u bolo di ɲɔgɔn ma nin juguya ni bamaja wale kɛbaa kɔni caman bɛ se ka bɔ a ko la o de la a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya min ka gɛlɛn olu ma kosɛbɛ jamanakuntigi fila yɛrɛ k'a ta ɲɔgɔn da ale kɔni nana ni bataki ye ka na f'u ɲɛna k'a fɔ ko bi min ye Mauritanie ye ale labɛnnen don ka o lajɛ in k'o kɔnɔ o lajɛ ka se ka kɛ an b'a yira o la fana k'a fɔ ko min ye juillet kalo tɛmɛnen ye Mali Mauritanie ani Nigeria olu bɛ jɛkulu min kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko organisation mise en valeur du fleuve Sénégal o ɲɔgɔnye minnu kɛra Mauritanie jamanakuntigi ale de taara ka kɛ o ɲɛmaaba ye o hukumu kɔnɔna na fana a yira k'a fɔ falen caman kɛra min ye hakilina falenw ye ani Assimi cɛ nka o kɛra video conférence la Zeyn u b'a fɛ yɛrɛ de ɲɛŋɛ Assimi ale ni El Gawzani u ka se ka sigi ka se ka kuma o bɛ tali kɛ ko minnu na o ye bɛnkan minnu kɛra u ni Mali ale ni ɲɔgɔn cɛ CNT kɔnɔna na kunu Mali Burkina Niger olu boloda sɛbɛn min na n'a bɛ fɔ o ma ko Alliance de l'Iptako Gourma o kɔni o taara ye k'a kɛ sariyakisɛ ye CNT maaw a yiral'u la k'a fɔ ko min ye jɛkulu in ye n'a sera ka sigi sen kan ka musaka sɔrɔ a yɛrɛ tɔgɔ la kuma tɛ jamanaw yɛrɛ ka musakaw ka don a la k'a baaraw kɛ ko o bɛna n'a to ko yɛlɛma caman bɛna na don kow la min ye a ko ye nafamayɔrɔba yɛrɛ ye min ye n'i ye CEDEAO yɛrɛ sigi bi kɛmɛ sarada la Mali Niger ale ni Burkina faralen ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn 40 de ma min ye jɛkulu ninnu ye u ka dugukolo ka ca u ka sɔrɔw ka ca u ka nafaw ka ca u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka nin baara in kɛ o bɛ ɲɛ kosɛbɛ Ablaye Diop ale tun bɛ wasabulon furancɛla wasabulon maaw ɲɛma yaasa ka se ka sɛbɛn in a lasinsin sɛbɛn in kɔni taara ka kɛ sariya ye bi sabula min ye wasabulon mɔgɔw ye maa 140 o y'i bolo kɔrɔta sɛbɛn in ye k'a yira k'a fɔ ko u sɔnna a ma maa si m'a fɔ ko a goyara ye wa maa m'a fɔ fana k'a b'a yɛrɛ minɛ a taliko la Algérie ale y'a yira k'a fɔ ko ale bɛ n'i yɛrɛ minɛ kosɛbɛ Niger ka kow la sabula ale tun y'a yira k'a fɔ ko a bɛ ŋaniya kɛ yaasa ka se ka Niger jamanadenw k'u fɔ ka bɛn ni lafiya k'o don u ni ɲɔgɔn cɛ nka o y'a ye k'a fɔ ko waleya bɛ ka kɛ cogo min na nin cogo in na Niger ale kɛlen don k'a yɛrɛ minɛ nin kow la wa o t'a to bi Algérie k'a da don a la Algérie kɔni ko ko ale bɛna n'a ka ŋaniya o jɔ fɔlɔ fo u ni Niger jamana yɛrɛ ka bɛn kelen kan kɛlɛ min b'an ka jamana kɔnɔ an y'a fɔ aw ye n ko a kɛlɛ n ko jaw bɛ bɔ yɔrɔ caman na ka na ja minnu tɛ tiɲɛ ye a misali dɔ ye an yɛrɛ fɛ yan denmisɛnnin jɛkulu minnu sigilen don WhatsApp ni groupe bɛɛ lajɛlen sanfɛ n'olu ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Gindo ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka jɛkulu tɔgɔ yɛrɛ ko Bɛnbere mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko waati laban in na ko bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'u ye irisi sɔrasi 2 bɔ k'o ja yira mɔgɔw la o irisi sɔrasi 2 ko n'i y'a bɔlɔlɔsira ta k'a jateminɛ k'a bɛ taa bɛn min ma o ye Azawad mɔgɔw olu ka ko sigilen sen kan k'u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni k'o kɛra Mali de kɔnɔna na ko wa ko u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ye min ye n'o ye jɛkulu min ye baara in kɛ olu bɛ se ka kɛ u yɛrɛ ye cogo min na k'u yɛrɛ ta ka bɔ Mali la u y'a yira k'a fɔ ko ja min n'u y'a yira Bɛndere maaw y'a sɛgɛsɛgɛ k'a ko kɔrɔma don k'a jaw yɛlɛma k'a lɔgɔbɛ fo ka taa dɔn k'a fɔ ko ja in yɛrɛ ma bɔ yan a taara Siri de sɔrdasi minnu don
sora irisi sora sumunu no umlena siri san bafla anim tan ani wolonvla san konna na siri kere senfe mi mali online alere kunye kuma in boka a dangene ma bela jirenyi bendre ya ira ka foko ma fla munu be jawla no oye roman vali city alene sloboto te gironi milomilo shwati ko ulu fla ko ayira la ka foko irisi sora su do ku mena malla eta islamique fe ko wa ko o kuma in ko o te cheye sabula o sorola siri kawde fe wa siri fana jamunu do fana a jawte bi jawye nga kana no ye ko ke sama yere fen ko yira bela jelena ya ko di mawma ko ke bololo sanfla la ko o yen galonye bi o yen galonye sini irisi sora sima mine kele senfe mali kondana ni wati laba nununa mi e bendere mawye ko kuna fondila ko haklu to yere la jamunu be foto munu be fen be ni wati da ka bela jelen sega ka laje yanu ka baraka ne aye nin jayin wani tara yoro chama sabula mi ye kibara dila chama jien ko ka uyata ka baraka ne aye an yɛrɛ fɛ fana dɔw fana kun y'a sana yɛlɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na nka bɛndere ko a daluya b'u bolo wa ni maa min ma sɔn fana i bɛ se ka o sɛgɛrɛ minisiri min bɛ an ka jamana farikolo ɲɛnajɛ ni denmisɛnninw ka ko kunna ale ye taama balalen kɛ kunun ka taga Bamako Modibo Keyita tɔgɔlandulati kɛnɛ na Modibo Keyita tɔgɔlandulati kɛnɛ a datugulen don baaraw bɛ sen n'a kɔnɔna na minisiri ko a ma nisɔndiya fiyewu baaraw tacogo la ko sabula ni y'a kalo 2 ye ale kun taara yɔrɔ in lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min a ka tagali senfɛ a y'a sɔrɔ maa caman tɛ chantier in kɔnɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɛgɛnw kɛcogo kun b'a ja dingɛw bɛ ka sen cogo min ye gazon ye o baara tun bɛ ka kɛ cogo min Kassim Ibrahim Fɔnba y'a yira k'a fɔ ko kunu k'a nisɔngoyara ko sabula ko ni gazon tɛ ko yɔrɔ fɛn fɛn fɔra ɲɛgɛn kɔnɔnaw vestiaire siège sigicogo fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma ko a baara si tɛ ka kɛ a ɲɛma wa manœuvre ka dɔgɔ kosɛbɛ stade omnisport ale baara la a ko wa ale tɛna na kɛ yan gardien ye ka fara baarakɛlaw kan ale ye fanga de ye min ye baara d'u ma n'a ma se ka ɲɛ fanga bɛ na i jɔ a jɔyɔrɔ la an b'a yira o la fana k'a fɔ ko min ye Mali stade ninnu caman o talen don ka di an yɛrɛ ka yan cakɛlaw an yɛrɛ ka yan entreprise de ma olu de bɛ k'a baara kɛ faso ka laɲiniba ye o ye nka bi degun bɛ ka ye omnisport ta la k'a sababuya kɛ baara tacogo baara kɛcogo ani laɲini minnu kɛra a kan ka ban ka bɛn ni waati min ye ko n'a ma farati ko a tɛna o sɔrɔ minisiri kɔni n'a ka cɛdon olu kɔni bɔra ye min ye entreprise ye a m'a tɔgɔ fɔ a m'a jamu fɔ anw fana m'a tɔgɔ sɔrɔ nin waati na fɔlɔ nka minisiri ye laseli minnu kɛ an ye o de da outlook kan k'a fɔ ko min ye stade omnisport Modibo Keyita ye k'a ye rénovation baaraw k'a bɛ retard la a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ni ala n'a kira sɔnna a ma maa minnu sɔgɔlen kun don an na sankaw fɛ yen Tomiya Kucala Sikaso ka na se Majura TV maaw ma Banama kɔnɔna na ni Tuba fanfɛlaw la an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 ala ka tile hɛrɛ caya ala ka bi araba in ala ka bi tarata in ala k'a ja an bɛɛ lajɛlen na